Abla pepe. Gabla pepe. Ayiwa bisimila. Lajasi. Ne. C'est non marketa. Amba L'enfant de Kitakuru ni Budofo. Awo. Ka fo ka walinyumando. Okaka. Ale be réalisation na. Bisimila. Mi Z dans Z. ZS. Murbabu ga Z. Voilà, Mamadou Z Traoré. Kado Mamadou Z Traoré. Awo. Ale be awakado minye difula. Anabu mama. Kefa. Awo. Jamadu go kefa. Sobe. Ale be ka ko bele jele kolosi. Mi awakado awa minye awa kuyate kita. Awo. Eko c'est la raison de ma vie. Nango ubese. Anyo ye awa ka Facebook ka kemeka kuyate bla eglogiba chenyi no bola. Groupe la do wa wale ma. Akrenga kuyate jogro plana resigile meki nyejola. Ati jemoko. Photo tala nungo che. Oui, kera photo tala sera photo rabima. Ala ka nguna ja. Ala ka sawo nyuma nama. Anga nga nyema bafu. Awo. Nyema awakado miye etele nyema. Zakara Umar. Zakara Fomba. Amna ke zogo de. Mu Zakara Umar ko magara. Ayi abaka jigi zogo de la wa. Yo Zakara Fomba amba foka wala nyuma no sanga ani wati. Akima. Ko ka fie. Kini murbo ka ka labon sabati de. Jonne. Ikado Bambako kawa amala donia kafo. Jeka optique be bolola de. Uni renouveau kan ka je groupe renouveau. Samedi do. Latéral droitier et ça de. Non, pour que ne ka jouer, il faut que aga entraîneur destitué. Parce que défaite ou défaite. Ni groupe renouveau bata. Latéral côté ou bien non, attaquant côté. Attaquant côté, ni entraîneur B te jouer. Zagarou Fomba. Faka décider parce que jamais gagnant. Et n'a pas démission arrangé. Ba bané nous ba. Parce que nana a décidé de là. Ou va en pénaliser article de FIFA là. Donc au article ni entraîneur Gwendro wala batasira do fedro ibe nyangi be wardo saray. Bon maintenant na ibanga démissionner amna ta tacite là ça. Tasika la démission de Jagoya, Zagarou Fomba. Tribunal arbitral. Voilà. Amna ta comme on regarde Maléo Nyebi. Ala kanya kadama. Ni kogo kera ko tasi. Ala nga balona mingelen flene o na le men flene. Dobe wuli ko nga tasi la ka nga ta foko malikera deja mi. Ala kanya kadama. Amina rabi. Ikado ka kiwara bela jele franyo nga ka ko ka je lagare che. Ire ikado ka chorba do. Zegoroba. Amba foni nga au ka Zegoroba do no tane ka petnino. Chukuri. C'est mon wolo office. Abo yiso ani arajo chama mbolo binyo ambulo, arajo dambe la mebo kerewani ku fo ku wala nyumando, arajo benka kerewani alame bo ka dugutigu fo, ka alamamu fo ningu wala nyumando. Jije ni ka ofe arajo dambe be jijana ka chedo, ambu fo ku wala nyumando, arajo yere ko si samarala, benge jangine na ka chedo, chiminchama ambu bela jele fo ku wala nyumando. Arajo faso kanu ikado wele sebugula, ambe foli ani taninta kanyesi kulo karmo, anna furumuso no be flamso sarama ko fo, ambu fo ku wala nyumando lameli la ni sangada in konnana radio dakan be marka kungo ka marka kungo ka bela jele foningo wala nyumando naro fm ale de be am ni lagine ka ni nyuanche ke bara nyumam se ka soro chugo mina mamtu malina ka chedo ku foku wala nyumando tiendugu la me bawo ikado kareri konnana amari danyo na ka chedo ambu foka wulika jola sanga ani watu bela jele buguni kungan la me bawo ambe ikado ka fo vie re foninga wala nyumando amanyina ni wati na hanga musokoroba nyumanko bafanda ikado frabola do amafu ka wali nyumono buguni ka fe nambore ikado arajo danaya abe kenyeba kufo mi nyebu jalo e flake sarama na ka chedun amu foku wali nyumondo genye ka lame bawo abe fana kufo MC na ka directeur ni abarake nyuma bela jele amanyina ikado garba ko amafu ninga wali nyumondo ikado fana ka fe ni watina danti fulimina ambe ikado kerwani ka foku wali nyumondo jonga ga FM alame bawo ku foku wala nyumando ikado danti fuli mina bada fuli ukawulika jo barka ka bo kosobe ka fuli ani taninta ka nyesi ikado wasulo ka uma ku wala nyumando ku chala kaw kanunu bela jile fo amumbe ka name ninga annaje aka chakero la bureau konnana ambi au fo ninga wala nyumando ni tara autogar la chefta soro teleba
yɛrɛ sigilen dɛ maaw sigi bɛ passager u bɛ k'a lajɛ an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn o timinandiya n'u ka wulikajɔ la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la an bɛ i ka dɔn radio ɲɛlɛni lamɛnbaaw n bɔramuso bɛ yen dɛ jɔnni Makɔnɛ kɛ awɔ an bɛ Makɔnɛ fo ka waleɲuman dɔn Baba Mayiga bɛ yen ba min b'a ka yirisuma kɔrɔ nin waati in na radio nin b'a kɛrɛfɛ i k'a dɔn a n'a ka gilajaw i b'a ka gilajaw dɔn wa gilaja tɛ cɛkanaw fɔ ne ba ma dɛ gilajaw a n'a ka gilajaw a bɛɛ i ka dɔn jeli Aminata Kofɔ o ye denmuso ye a n'a barokɛɲɔgɔn a bɛɛ i ka dɔn tɛnɛ Kofɔ nin waati in na ale bɛ Musa Bugu a bɛ sigi ka renouveau télé lajɛ Yusu i ka dɔn Gale n y'a di ma dɛ Lajɔsi a minɛ en un mois a b'i bolo dakurunya kelen a ta Daki ka kuma don dakurunya kelen indicateur du renouveau kɔnɔ bako 3261 bi tarata bɔli don kalo tile 9 février kalo san 2021 Yusu ko lɔgɔli karamɔgɔw ka bagabagali Dramane Alu Kɔnɛ dakurunya kelen kɔnɔna na a kumana o kan a ko yalima min ye ɲinan san ale fana na kɛ i n'a fɔ sanko ta wa ni nka a y'obo yaba a ma dogo maa si la ko kunungo ko maa caman hakili juru canna ni nka to o ko kɔni fɛ kunungo ka sababu kɛ baarabila kɔni o bolodala lɔgɔli karamɔgɔw fɛ i k'a dɔn yɔrɔ caman kɔnɔ Bamakɔ n'a tɛnkudugu la ka sababu kɛ lɔgɔli karamɔgɔw o ka sara i k'a dɔn ka fɔ a ma na a na kuma la o kɔni sigi bɛ ka kɔnɔni kɔni boloda Dramane Alu Kɔnɛ ka kuma la ko ka kɛɲɛ ni UNDM i k'a dɔn ale ni gouvernement fana olu kɔni ye i k'a dɔn tɛgɛnɔ bila kɔni kɛ dɔgɔkun dɛmɛli ye ka bɛn fɔ la dɔw bɛna fara i k'a dɔn Mali baarakɛlaw ka sara kɔni nga ko min ye i ka dɔn kuma min kɔni fɔra min ye i ka dɔn lɔgɔli karamɔgɔw ka lafatatɔ maa ɲɛmaw olu fana u bɛ k'u kɔrɔmasiribɔ koyi bari sabula olu kɔni u ka article 39 diru u ma Mali baarakɛla bɛɛ de tɛ wa Mali baarakɛla bɛɛ don dɛ u ka article 39 diru u ma k'u fana kɔni bɛ fɛɛrɛw ni dabali sigila sen kan min ye a nafa ye a ka se ka suuru i ka dɔn lɔgɔli karamɔgɔw fana kan i k'a dɔn o sigi bɛ k'o ko kɔni kɔnɔ Yusu hali n'a sɔrɔ maa caman b'a jira k'a fɔ lɔgɔli karamɔgɔw mana i k'a dɔn farankun in sɔrɔ k'o ye i k'a dɔn sɛfa kɔnɔ nɔ fila ye dɛ awɔ sɛgili kelen nɔ fila nin ko ninnu fana m'a lajɛ de a kan ka d'u ma dɛ baarakɛla ye baarakɛla ye dɛ awɔ n k'u k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ Dramane Alu Kɔnɛ ko dɔw bɛ kun baara bɔ nin waati in na lɔgɔli karamɔgɔw ka lafasatɔ kɔni na ni nin ko in kɛra nin cogo in na k'u n'u ja o bɛ kɛ u ka ba wololen filanin kɔni na bari sabula min ye article 39 ye o n'o o nafa bɔ min ye ka dɔn k'a fɔ UNDM ale ni gouvernement bɛnna fɛn min fana na n'o ye ka dɔ fara Mali baarakɛlaw ka sara kɔni nga o n'o o nafa fana bɔ o kɔni ye tɔnɔ kɔni faralen tɔnɔ kan tɔnɔ o n'a kɛ i ka dɔn lɔgɔli karamɔgɔw kɔni da ye nka Dramane Alu Kɔnɛ ka kuma ko nin bɛɛ lajɛlen sama-samalen bɛ mun jira a bɛɛ ka dɔn gouvernement n'u b'an ka maa ɲɛmaw ko fɔ ko bɛɛ u ka dɛsɛ de kɔni jira bari sabula u dɛsɛlen don k'a kow kɔni fɛsɛ ni k'u bɔ ɲɔgɔn na layidu bi taa sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la Yusu u tɛ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ a sira kɔni fɛ k'o ye i ka dɔn a damana gɛlɛyaba ye ko daw bi fa kumabaw la kumabaw bi fɔ a lawaleyali bi kɛ gɛlɛyaba kɔni ye ko ni sa min finna o ji de bɛ na dɛ Dramane Alu Kɔnɛ dakurunya kelen lɔgɔli karamɔgɔw ka bagabagali Ala k'an kunnaja amin min ye Jajiri Bimambla Jajiri fasa dali la Tata Bambo y'a da Fana Damba y'a da Nayini Jabate y'a da Aja Sumano y'a da Lajɔsi Bimambla a mɛnli la min ye dɔ kɛra Jajiri fasa in na ten sa Lajɔsi an ka sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ le pays ale kumanen don an ka tɛgɛrɛ fɔ dɛ Lajɔsi aw ka dɔn min ye INDM ni gouvernement ko bɛɛ na fɛn kelen na nka min ye aw ka dɔn ni wulikajɔ INDM ani gouvernement ni patronat Lajɔsi i ka dɔn nin ko ye a kun samana dɛ min ye aw ka dɔn Yokuba Katile cɛ gɛlɛn ye i ka dɔn Jerekil o tɛ ale fan fɛ dɛ n'i y'a rekile tɔla ye aw ka dɔn bɛn kɛra ko la o kuma Yokuba Katile min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye Jumadon février kalo tile 5 san 2021 min ye bɛnkan sɛbɛn o tɛmɛna aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la central syndical ani ka dɔn min ye gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ gale
ma ko ni nya ma wo yo fa bele jele fe ko UNDM ko ni gouvernement benna nga ka do nyere la o kuma ko ni gunti chiye mi aw ka do o masoro do wore fe mi ministre min be ani mamunu be ko ko ni ko ta bengera minga ka mabbo sira fede mingera ikado yo wakadle ale na yoro mi ayi kado fo mene ka laje akwa ma beninga yele maduna ko do la kasoro ikado o chiye amma beninga ambe na minga aw kado ka ke fasiriye je bele jele ki teke bla alla no to lu ko no tuku teke bla la tangola mi aw kado ningo la josi mi ningo esa mi aw kado wuli ka jode kale no sanga ani wati mi aw kado yo kwa katle ale ni aw kado gouvernement ni nyanje patrona aw kado mi bele jele madi mi UNTM a ikado nyerla o yemadi mamunu be ni sikafo kera a ikado sikafo iba kafo awa mi nyerla tekno blakera sebemba bina mi aw kado gouvernement fanfe mi aw kado ministre de la fonction publique et du travail o ye barakelo comme ministre mi Mamadou Diakité conseil national du patronat de Mali olu ka seriaye Abdraman Enva Touré union nationale des travailleurs de Mali ikado awa minyo olu ka seriaye lo boray Ahmed Sidibé commission awakado conciliation mi awakado no ye ma wore o teni shila no bikaso ka ben sabati nuni nyanje ale fana bikeneka minye awikado tablo konondo jengo ngera no yenga ala famba munye muno de retraité donna faraka mi awikado nyer la catégorie A B BD B1 mi BC awikado awa mi commission min blani mi awikado tegano kono mi blani belajelela wa soro UNTM nyer la uyu misigili jira koy mi awikado sababara bla ukuyo ke awakado no temana ka boy minye awakado tile duro bara bla o min gera ko kera toka je bay aw nga jamana gono mi awakado nyere la mi transition mawye kuyen wulika jo minga wuye para ba ken niye mi awakado yogwa katle ale ko nya kan misi wasa jira ka fo awakado amani mashiye jamana ka nyagabe amani mashiye ikado mi jamana akabi nga minti nyamingo anti tasira mingo ango fura awakado wala sa miteme ko nyumange ala ka nguna ja Ibrahim Jité ni ale ka fasiri anyabo le pays kono ni le pays bla nouvelle horizon yusu alepmana campagne de séduction a yusu ikado ni jatemine ke bi a potima kro ko bebe yere ma chouchou la de isa kawjim ale koni wila ka se au conseil des maliens de l'eserrement imam Umaru Jara ale sire kado ka fo SDM ma yusu nunu fla bela jele kunjembe fengelina no be sema sikufo ninga hakilna ke kelenye kala yinu ke kelenye Alhaji Ibrahim Bogar Keita ale ka fanga damse ka sira la chugomina laini ikado osabatile ngoro ko ka bampeu a ko nunu fla ku te jike nywantige amedomine ko mi bide Imam Umar Jara alini kado Isaka Ujimba faseke ba ikado ka fo Maman Touré ale ko nya jara ka fo minye Imam Umar ikado Jara alena ka délégation kunungo tene kalo kleshege février kalo samba fla ani muga ani kele atara conseil supérieur de la diaspora ko ni jabala la Bamakoya yusu dowarete kata aka ikado ka fo je kulukura ninga jira ola ukase ka baraka nywanve ninga hakilna fo uye faseke ba ko ka kon obela jilenye aje nyonkoro no be kado ka fo mouvement du 5 juin à rassemblement des forces patriotiques ikado ka fo ni esemasi ale coordinateur no be ikado ka fo Isaka Ujimi ngofo kano me ikado ka fo semasi ko ngonnana ale fana yuli ka jode ke ninga tabo Abibu Silaye ninga taka jekulu jira ofana la dowarate nanu fla bela jelebe gringiri konna koni duwe jatemine ke bibi na ikado ka fo ma chama mbe jekulu chama mbe bi olube ka nywan fleni nyekere koni nye sesidemu ale ni kado ka fo au conseil des maliens de l'eserrement olube ka nywan fleni nyekere koni nye otemele ngo minye Imam Umaru Jarai ale ni kado Isaka Ujim kolu fana be ka nywan fleni nyekere koni nye obajira
k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen taara u ka fan fɛ bɛɛ taara ka t'i ka jɛkulu kɔni jira parce que b'a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ Kaoujimu ye ale ka jɛkulu tɔgɔ ko ACRT Youssou i k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ olu tun bɛ jɛkulu min kɔnɔ o bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ semasi kɔni ko fɔ n'o u ka wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ IBK ka fanga dafirili kɔni na a ma dogo maa si la min ye maa fɔlɔ ye n'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Imam Umaru Jara ko fɔ ale yɛrɛ tun bɛ maaw la seli i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛba kɔni sanfɛ fɛrɛba kɛnɛ ka tɛ coyi nka min ye k'a dɔn k'a fɔ Isa Kaoujimu ale tun ye kumasentigi ye min tun bɛ kumabaw kɔni fɔ i k'a dɔn nin kɛnɛba kelen in kɔni nka an bɛ don min na komi bi nin maa fila n'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ fɔlɔ la nka an bɛ don min na komi bi ɲɛ kɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ka ɲɔgɔn filɛ bɛɛ bɛ ka taa i kun kelenna kɔni fɛ bɛɛ n'i ka jɛkulu kɔni don fasirikɛbaa ye nin kuma in kɔni fɔ k'a jira k'a fɔ ninnu ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ Imam Umaru Jara ale ka jɛkulu ye k'a dɔn Mouvement Patriotique pour la Justice MPJ faso yele k'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ninnu bɛɛ lajɛlen taara u ka fan fɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛkulu sigi sen kan i k'a dɔn ka tila ka taa jirali kɔni boloda i masuruna maana walima maa min bɛ yen ni n'o bɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ ni ka wuli ka se o kɔni ma i k'a dɔn k'a fɔ k'i fɛla kɔni fɔ Isa Kaoujimu ale kɔni ka jɛkulu n'o ye Appel Citoyen pour la réussite de la transition ACRT faso ka wele olu fana n'a ka club u farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn k'a fɔ ka wuli ka jɔ barika bɔ transition détruire yɛrɛ Isa Kaoujimu ani ali INTM dusu bɔra ka taa grève min na Isa Kaoujimu ka kuma don a ko kɔni filɛ dɛ o tɛ ko woloma ka bɔ ɲɔgɔn na Youssou ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ girin na bɛ jama i k'a dɔn k'a fɔ ka wuli ka jama sɛgɛrɛ walasa k'u fɛla fɔ maaw bɛ se ka tugu kɔ cogo min na Youssou ninnu fila bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ dugumakɛlɛ kɔni na hali n'a sɔrɔ a yanga ma bɔ an bɛ don min na i komi bi u b'a fɔ min ma ko guerre froide Imam Jara ka ne bila ka Isa Kaoujimu bina Amina point a tɛ semasi la a transition mɔgɔw yɛrɛ olu sirannen don a ɲɛ a bɛ CNT min na a ye kuma dɔ fɔ manamanakan dɔ fɔ dɔw ma CNT président bɔra ka yafa deli olu fɛ donc a kɛlen don sisan i b'a fɔ ko filandɛ yɛrɛ filandɛ yɛrɛ dɔ n'i y'a ye so kɔnɔ dɔrɔn ɛlɛn de bɛ samara kelen d'a kama ou bien furada Imam Jara fana ka ni bila i ka dɔn nin ko ninnu na sa nin cɛba filaw Youssou ko bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɔni boloda k'a t'i masuruna maa fɛ yen o taara fasodenw n'u bɛ tunkarankew ko fɔ olu ka jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen taara ni ka taa i masuruna maa fan fɛ Isa Kaoujimu ale wulila ka se au conseil i k'a dɔn k'a fɔ Youssou au conseil des Maliens de l'extérieur ale wulila ka se o mɔ ni nga taa ka jɛkulu jira o la Abibu Sila ale taara parce que Sherifu ninnu y'a bɔrɔndɔ olu y'a bɔrɔndɔ a taara Abibu Sila fɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ Imam Umaru Jara ye ale taara jɔn fɛ yen ale ye wulikajɔ kɔni ye ka taa conseil supérieur de la diaspora du Mali CSDM i k'a dɔn k'a fɔ olu fɛ yen o bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ Aïdara Kofɔ Sherifu a kɔni taara olu fɛ ka taa ka jɛkulu jira olu kɔni na ko ka kɔni ɲɛ Isa Kaoujimu k'a da ye falakɔnɔbi kɔni tigɛ ni nga tunkarankew kɔni sɛgɛrɛ k'olu yɛrɛ ye kunkan gosi k'a fɔ jɔyɔrɔ min b'a bolo CNT kɔnɔna na ko k'a bɔ a bolo joona ko barisabula ko maa min don ko i k'a dɔn k'a fɔ kuma dɔw fɔli man ɲi maaba dɔw la k'a to jɔyɔrɔ dɔ kan ne ko ala bɛ se ka Mali bɔ nin ko sugu ninnu na mun na cogo di mais nin ye manamana ko non an bɛ yɔrɔ min na komi bi walasa i ka sɛbɛnma yɔrɔ sɔrɔ danaya ka di ka i bɛ kini ni wagati de kɛ ka Imam Jara fana man k'i bila ni jɔ sugu la ɲɛ b'a la c'est un intellectuel a université baw kɛ ka tila k'o bɛɛ to yen ka taa diinɛ sira kan ale bɛ bila Isa Kaoujimu fɛ yan a taara ka sira la Kaoujimu taara ka sira la mais bɛɛ b'a dɔn CSDM ni i ka dɔn au conseil des Maliens de CSDM ka girin au conseil des Maliens de l'extérieur a ko kɔni filɛ dɛ Aïdara ka jɛkulu a ka girin ni Maliens de l'extérieur ayiwa an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Isa Kaoujimu k'a kɔni ye u bɔrɔndɔ u bɔra min ye ka dɔn k'a fɔ États-Unis kaw yɛrɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ Isa Kaoujimu k'a ye fɛn min ta k'olu sɛgɛrɛ Youssou k'u ta tɛna personne non grata k'olu ta kɔni k'a tɛna bila i ka dɔn misilida la ko ala ka jaabi koyi k'u na fɛɛrɛ ni dabali kɔni sigi sen kan n'a sen cunna don o don États-Unis
ko kɔni k'a n'a dɔn ko fɛn bɛ sen na dɛ fasirikɛba y'a jira k'a fɔ nin ko in kɔni ma tigɛ a daw da la min ye nin cɛba fila duguma kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ u wulila ka se jɛkulu min fana ma olu fila ni ɲɔgɔn cɛ olu fana bɛ k'u ɲɛ kɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na a ko in kɔni filɛ nin cogo in na dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ girin na i ka fan fɛ Issa Kaoudim ale girin na ka taa au conseil des Maliens de l'Est olu fan fɛ ni ka taa ka jɛkulu yira Imam Umaru Jara ale wulila ka taa i k'a dɔn ka fɔ a tɔgɔ bara kɔnɔ ale wulila ka se min bɛ tali CSDM kɔnɔna n'o o bɛ i ka dɔn Sherifu ka jɛkulu ko fɔ Lajos a ka fulan ni i bɛ n'a ye fulan ninnu dɔrɔn a ka fulan don cogo ni Modibo Sanogo ta bɛɛ ye kelen Issa Kaoudim Modibo yɛrɛ de b'ale copier fulan don cogo la Modibo Sanogo kɔnɔ a ma kɛ ɲɛna dɛ Ala k'an kunna diya Youssou i k'a dɔn Mamani Touré ale ka fasire nin an min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ o ka bi bɔli an b'a fɔ bravo min ye indépendant b'ale ta félicitations bravo min ye ministre aw ka dɔn Musa Aga Ataye an b'a fɔ k'a ni timinandiya min ye aw ka dɔn ni y'a fɔ ko ne ka ministère des sports jati min maa damadɔ jati ninnu bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ kɛ Mali ballon la a gale Ousmane Usifi Maïga kan 2002 ni hakili b'a la ale de ye jɔn n'o ye n'o bɔra ye Jibril Tangara min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la l'enfant de Kenya voilà il est de chez nous il a été un bon ministre voilà ale de y'an ka maa ye Lajossi n'o bɔra ye min ye a bɛ k'a dɔn maa ye n'an b'a wele ko Aruna Modibo Touré i k'a dɔn Papu il a été un bon ministre de sport Lajossi n'o bɔra ye min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la awa min ye maa min bɛ yen ale kɛra gouverneur ye a kɛra gouverneur ye a tila ka kɛ ministre de la défense ka kɛ sécurité Natchez Pleya u y'a wele ka taa assemblée la ballon la i b'a fɔ k'a b'o dɔn ka tɛmɛ a ko bɛɛ kan Natchez Pleya il a été un bon ministre des sports n'o bɔra ye min ye maa min bɛ bi Musa Aga Ataye i ka sɔn i kana sɔn i b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la a ye wuli ka jɔ kɛ Aigle ye k'u galvaniser ka denmisɛnninw k'u lasɔn ka dusu dɔw la bon l'un ne bɛ se ka fɔ l'un des meilleurs ministre de la transition pour le moment ayi ne ka tɛ an ministre ko bila l'un des meilleurs président de la fédération du monde Bavier i sɔnna o Bavier Touré i sɔnna o i ma sɔn o Bavier bɛ fɛn dɔn a bɛ fɛn dɔn a kunkolo b'a kan da la a n'a ka cɛbaw wa majigin b'a la a bɛ se denmisɛnninw minɛ cogo la an b'a fɔ Bavier félicitations ka Isaka Solomani Jakite Buguni ndolaci jɛkulu maa ɲɛma ko olu to a kɛrɛfɛ a bɛ se ka fili cogo di Lajos n'o bɔra ye n bɛ foli lase an ka entraîneur ma n'u jani wa ka fo an b'a fo il a été à la hauteur encadrement technique bɛ an b'u fo ka cɛdenw yɛrɛ fo an bɛ cɛdenw fo joueurs an b'u fo dɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nka Lajos fɛn min ye n dabali ban Maliko la ni CHAN bɛ daminɛ tuma min an ka denmisɛnninw taara hali maa t'a dɔn u taara cogo min o kɛra yanni ka jɛgɛ jalan kɛ ka su fifa a tun k'a kɛ najini ye k'a d'a ma ka forontonin k'a la Lajossi min ye an ka denmisɛnninw n'u wulila ka taa compétition na falatɔlama de bi taa u ni aw k'a dɔn min ye u ka maa ɲɛmaw u bɛ taa maa ti bɔ a kalama min ye aw k'a dɔn foyi ti kɛ nka min ye CHAN na dɛ min ye ne dabali bali yanni an ka denmisɛnninw ka taa compétition na a ye fɛn fara ɲɔgɔn kan n'aw bɛ se ko la a k'u dɛmɛ kabini yan a ka wuli ka jɔ kɛ championnat ka taa mais n'a sera final ma i bɛ dɔw wuli ko ka taa avion louer dɛ million 1 dɛ 100,000 dɛ fɛn ni fɛn dɛ yan'a ko kɛ kabiri yan nɔ a y'a ka volonté yira o de c'est à dire que maliyɛn ka nin o nakariya yɛrɛ tɛ fɛn dɔ maliya non il faut k'an k'o fɔ ninnu bɛ taa don min ministre n'a ka gɛlɛya le meilleur président de la fédération du monde ne de y'a fɔ Bavier Touré le meilleur l'un des meilleurs tɛ dɛ le meilleur président de la fédération du monde Bavier n sɔnna ye olu ye ko sugu bɛɛ kɛ
Tiriki troko bɛɛ denmisɛnninw bɛ taa a fɛrɛ ko avion loué dɛ ou bien ko dɔ million kelen di yan fɛ dɛ ka mɔgɔw cɛ o bɛ mun ɲa a b'a daminɛ yan dɛ a b'a yira n'a ye fɛn wɛrɛ ko la an b'a dɔn mais dɔw fana tɛ ka joueur encourager non mu encouragement kɛra joueur encourager de ma se ya a ye fɛn di joueur ma k'u bila condition na i se mana kɛ min y'o di a tɛ tɛmɛ o kan ala k'an kunna ja an ka denmisɛnninw Musa Ataye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Bavier Touré Nuhu Jane ani encadrement technique bɛɛ lajɛlen ballonnanw u ye wulikajɔ min kɛ Ndajɔsi Awikado u ye Mali kunna wolo min ye Awikado tiɲɛ yɛrɛ la an ni Maroc kun tɛ filan ye parce que olu bɛ k'u ka championnat kɛ. Ouais, mais quel qu'en soit, olu ka championnat ma jɔ. Non, an ka denmisɛnninw fana u y'u seko n'u dama y'u seko kɛ o. Mais min gérant ka o ye arbitre ye dɛ. Non, arbitre ko. Non. O gérant kan. O gérant kan. An ka o to yen, o gérant kan. O gérant kan. Mais o de denmisɛnninw. Mais aw ka championnat. Kuma o kuma a bɛ ɲɔgɔn wele tasi la. Fédération présidente se ka baara kɛ. Ka o jim ka kuma don wa. An ka championnat ko a sara barabara sali wa. Oh. Mort de sa belle mort. Mort de sa belle mort. Mopma taside. Mopma karsa donda de. Fédération présidente se ka barake demsonu na ballon ta conséquence de fleni. No ta mi Maroc. Ouais mais Covid fana na asindo ato. Covid ko Maroc Covid te Maroc wa. Ouais mais abe fa be. On te Maroc on fara ku yajo. Ouais mais avec tout ta e minye dron. Yere makale. Anga dirigeant malhonnêteté dɔw bɛ yen minnu ba t'a fɛ balontan yɛrɛ ka taa ɲɛ minnu t'a fɛ balontan ka kɛ foyi ye Mali ka ta tiɲɛ dɔrɔn Mali ka ci bɔ ne ka sira t'a la dɛ anw bɛ balontan fɛ tuma min na o y'a sɔrɔ Nani Touré ninnu ni i y'a faamuya b'a la Salif Keita ninnu kun bɛ yen ani Ba Sakɔ ninnu a tɛ tɛmɛ o kan Mali la ni kun taara Côte d'Ivoire Laurent Poko ni Pascal Mezan olu bɛ yen nɔ ni taara y'a faamuya b'a la Algérie ninnu ni Salah Assad ninnu ni Ben Tahala Yassine ninnu ni Salah Assad ninnu awɔ anw bɛ balontan fɛn o la Laginɛ Seriba Bangura ninnu ni Thiam Ousmane Tolo a tɛ tɛmɛ o kan ouais nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Mama Musa ninnu ni Jose Alassane Ganaw an bɛ waati min na bi yan ne tɛ taa Omnisport la n tɛ taa balontan lajɛ parce que n'i taara denmisɛnninw bɛ t'i ba ni sigi o kɔni o bɛ kɛ maa ti maa bonya bilen hali an ka dirigeant dɔw bɛ balontan ka di u ma u tɛ taa balontan yɔrɔ la bilen parce que denmisɛnninw ko supporters u b'i nɛni u b'i bɔrɔtɔ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ne kan tɛ équipe kelen ma dɛ a équipe bɛɛ voilà ala k'an kunna ja Lajɔsi o de y'an ka balonda a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn o de kɛra gɛlɛya ye nka a bɛɛ na ta Maroc ka championnat kun bɛ taa an bɛ denmisɛnninw fo an b'a f'u ɲɛna ko taare an bɛ denmisɛnninw fo an b'a f'u ɲɛna k'u ni baara an bɛ minisiri fo k'a ni baara fédération président a k'a dɔn k'an y'an ka fugula bɔ a ye Bandaw a ye foli lase an ka balontannaw ma n'o bɔra yen Mokhtar Wane a ye foli lase an ka balontannaw ma n'o bɔra yen ka dɔn awa min ye renouveau a ɲɛmaaso an bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko félicitations les aigles vraiment Channa mais attention a ye tasiko in to yen a ye denmisɛnninw to u ka ballon ta u ka siniɲɛsigi de don vraiment ils ont opté pour ce métier vraiment donc a ye tasiko bɔ a la wagati dun si dun bɛ ka birinti ka taa a banna si bɛ ka birinti ka taa ni denmisɛnninw sera ka walawala dɔɔni an kɔrɔkɛ a yɛrɛ ale bɛ a ko bɛɛ lajɛlen a bɛɛ kɛra ale ɲɛna ko plan ko vraiment ko je suis véridique non ne b'a fɔ ne ka sira tɛ équipe ko la ne ka foyi mais ne ye maliden de n'u k'a to denmisɛnninw ka ballon ta tasiko ninnu ni fɛnw ni min sigira fédération président la a y'a to k'a ka 5 ans kɛ n'a tilara n'a banna a ye campagne kɛ na min fɛn la o don mɔgɔ wɛrɛ bɛ na mais u bɛ to semine ko tasi ala b'an ta filen na ala k'an kunna ja Lajos ɛne para an ni sama ka bɔ a kɔnɔ ne yɛrɛ fana ka ɲɛfɔli b'a la n b'o fɔ ka fara ayiwa ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ami ani ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ami jamana in bɛ se ka yiriwa cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ bonya ni karama kɔnɔ Youssou indicateur du renouveau ale kumana hyper ifra de kati lɔgɔli karamɔgɔ lɔgɔlidenw Youssou k'u kɔni bɔra ni nka a jira k'a fɔ u tɔɲa mun minɛlen don ko k'u bila joona Youssou fasirikɛ b'a ko a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ
centre régional des œuvres universitaires de Kulukoro yusu kolu koni ni ikado ka fo ayem bibi na o fela te ka ke o te ka ijike nyuan tigede ka sababu ke jume min ye kado ka fo ni chageda ba min be no nyeshimbe kado ka fo sanve kalanzo oluka kwenye nyana boli koni mo Kulukoro ka fe o yusu ku koni ayem simbo fe bela jele konna kampisiko nu kumbo ikado ka fo oko nyana bo o ame wati mina ina fo sisa min ye centre régional des universitaires de Kulukoro olu yere ikado ka fo ujo ni ko bela jele olu yere de bi ko bela jele koni nyana bo yusu o kunungo logol dem bora fa bela jele fe ku ka du suma kasa koni ngira ikado bolo ngono na konna yusu dowrete minyo utonyamu mina ledo ninga do ku mina ledo o ku be se ka bla chomina katibugo kunungo ubora ninga ukadu suma kasa koni ngira ka nyesi ikado ka fo kuruka ale ikado centre régional des œuvres universitaires de Kulukoro konye o logol dem bora ni chugo ngonna yusu hyper ifradi katibugo ninga fa bela jele nge usenoe logol den chama mbade o do yere ko kube ma ba kele ngoni mbo do rete kambisi ko kuma yusu ube uda o kabini ikado ka fo ni ngoni ndamene na ni ayam konna ikado mi ka kurun kerwe mi nye kado besita ko nye no ko chara ikado logol do ni nyanje ni ikado fo nyongo baraw chama mesinga fen betali ke ayam bolo fe na mu bolo nyemo ko ayam yere ku bolo la ngolobla bara musigira singa u fela te do were koni hakilla ka fo ikado ka fo ni kara segreje ka banwa mi je ka ngo bolo de bara de boloda e dumbe kala de konna na yusu kalanso na sere do ka nga barake ni okoni nye o logol don ikado ka nyema mu be nu be ka maula bosanga ani wati ka ikado logol din toro ko lu bla ko bembali ke konna ninga ikado logol so konna ka ayurugu kana ni violence koni ikado ka fo logol so konna ninga kila ka maula kebal ke konna o ko o de kama o ye kado segreje ani ma dabana mena ni ngata ikado udatugure abana o kele logodo ne kon bombe fa bela jilin fe o ko ka ikado ka dusuma kasa kon ngira uto nyom be se ka bla chugumina ko ka kon nyere ko do tasuma do ikado yoro dola abo ma log kalazo dere ko campisi kala nin kalazo ba ala ka il faut noter que c'est impris duo entre les étudiants et le CRUCA est en partie lié à la destruction l'année dernière d'une partie du campus par les flammes et qui n'a jamais fait l'objet d'une quelconque réhabilitation. Bongo de beo kolde nga kula. Na gana abu yoro che. Kata do yoro la katemena o sinfle. Adogonumba ako. Edo be bibi na olube premande mi yere baby ni afranyonga. Abe flani sama bode. Classique le goro. Mimi viena ma be de gemburu fiela fienta ngono temburu fie fo katasa anya mi yana mburu fiela te fiende bi kono mais amni nu fana malaje abe gane ibaro au kasiniye sigi glone be kala ngodi la impunité de ne no ani be wallahi bilane ni ngala sana be mo bunu ba ko nyama buba mna ko do ka sola na jara yen to ci ka baga ci il faut être un homme d'état c'est pourquoi mo be fefo Alassane Ouattara là il me plaît parce que c'est un homme d'état. Oui. Abi joajoro la. O de fana kan adama jabate. O ko hyper ifra de kati. O kati de katibugu. Ho ala de katibugu. O yusu logoldo ngon bora. Kuku kwa dusu makasa ko ninjira. Ka kenu tonyo mu mine la kuku lubla. La josi. Ami sebenda ata legido ata angana matarune anima wale nyumando to foni awekado akera fure mami aiwa nikado awaminye nyera la a minye ambenge ni ale kunye directeur régional la police district de Bamako contrôleur général de la police à la retraite bismillah minye Shaka Buransi di be nuba foko Shaka B mi awekado na ye awekado police yake kana kenye mogoye ikado awaminye ka damne police ya abishimilaila kana rahmani na foka na da amina la ka damne kabine adamne mi échelon par échelon ikado ayo beleje leke pai
lajosi mi awkado nyerala mi awani hakli bala wati mina awkado mi samba flani muga giringa jokera mi awkado ni mop mi bokata ma fa bele jelefe mi awkado alekele directeur régional la police ko dira ma maintien d'ordre a ikado awatama fenfekera aya bele jeleke mi ye kasoro geleya ma bwala nyeni ma bwala mun bɛ k'u ka dusuma kasa taama kɛ ani mun bɛ fanga la maa si ma jigin ala ka baara la voilà o de finitigiya yɛrɛ bɛ bila o minɛnen kɔnɔ a banna voilà ɲɛdɔn lajosi ɲɛdɔn min b'a la min ye a ye couvre-feu ka taa se aw ka dɔn fɛn caman ma a y'o minnu kɛ lajosi ka dɔn a n'a ye baara min kɛ min ye aw ka dɔn tuma o tuma a tun bɛ t'i ɲɛ da commissariat kan ani ka dɔn polisi de a denmisɛnninw bɛ sigi ani polisi maa ɲɛmaa minnu bɛ commissariat la i ka dɔn a b'u sigi ka ladilikan d'o ma tuma o tuma aw ka dɔn ale kɔni di ɲɛna f'i ye a tun b'o taama kɛ tuma o tuma n'o bɔra yen i ka dɔn nin jɛ in yan'a ka nin kɛ aw ka dɔn awa min ye maintien de la paix Haïti ani ka dɔn awa min ye ani jamana wɛrɛw k'a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ min ye o dɔnni n'an b'a fɔ ko expérience a y'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye a kɛlen aw ka dɔn directeur régional la police ye min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a polisi denmisɛn caman bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye ko a n'a ka kan dɔw yɛrɛ ko munna a taara retraite la min ye k'a sɔrɔ a ma kɛ directeur général la police ye fɛn bɛɛ n'a waati don an ka taa dɛ lajosi min ye aw ka dɔn k'a ye dɛmɛ lase polisi denmisɛnnin caman ma o de kɔnɔna na sa association dɔ bɛ yen o association i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko min ye El Hayatoudine international olu kɔni ye aw ka dɔn jɔnjɔn ta k'a d'a ma min ye k'a waleɲuman dɔn k'a jira la k'a fɔ a ye faso baara min kɛ k'a jira la k'a fɔ a ye dɛmɛ min lase min ye Mali lakana ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen faso kanu min b'a la ani danaya min ni polisiw y'o ta ka da kan min ye aw ka dɔn ani jamana denw olu ye dara min ta ka da kan k'a to a ka baara kɔnɔ ko a tɛ se ka taa a taalen retraite la olu kɔni bɛ jɔnjɔn d'a ma se t'olu ye min ye k'a waleɲuman dɔn kɛ fasoden ɲuman ni waleɲuman dɔn jɔnjɔn ka kan directeur régional de la police kɔrɔ n'an b'a wele ko Sakabe Sidibe Saka Buran Sidibe tuma ani nin ka kan an b'a fɔ a n'a ka kan ni min kɛra o le fɔta dɛ ala k'an kunna diya amin ni sɛbɛn min ye aw k'a dɔn an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko le guido Youssou o b'an na don sugu kɔnɔna na min bɛ Abdoulaye Maïga n'a ka cidenw kofɔ groupe commerce an ti taa ye an ka taa dɛ Dankɔrɔba n'a dɔngɔ bɛ ɲɔgɔn awɔ dan bɛɛ lajɛlen mɔ min ye groupe commerce baarakɛlaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan minɛn kura caman ba bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ maa mun bɛ yen n'olu bɛ fɛ i k'a dɔn ka minɛnw sɔrɔ nɔgɔya la i k'a dɔn sɔngɔ damatɛmɛ ɲuman na u ka wuli ka se groupe commerce kɔni ma o bɛɛ i k'a dɔn don o jigi kɔrɔ nisɔndiya ani wasa i ka dɔn Mali Tribune ale tuma na adamadenya baara kɛcogo ɲuman an ka taa o kadara kɔnɔna na dɛ kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa mun bɔ u sigiyɔrɔ la ani finitigi mun n'olu tora kɛlɛkɛyɔrɔ la cɛmancɛ bolo kɔni fɛ olu somaw kɛrɛnkɛrɛnya musolakaw ka se ka dɛmɛ don o ma PDG Wad Motors a bɛ i ka dɔn k'a fɔ Bokare Demba Yatasayi a bɛ ale ko fɔ Demba Yatasayi i ka dɔn k'a fɔ Sokura Demba a kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ dɛmɛ ni dɛmɛ ta ni ka di ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka dɔn kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa mun bɔ o sigiyɔrɔw la yatimɛw ni falaw ani finitigi mun bɛna kɛlɛkɛyɔrɔ la i ka dɔn k'a fɔ olu somaw ma a kɛra a yɛrɛ ka i ka dɔn dugu kɔnɔna n'o b'a fa dugukolo kɔni kofɔ a kɛra i ka dɔn kuranɛ kalan belebele ye i ka dɔn k'a fɔ maaw ye a fo ni ka a waleɲuman dɔn Youssou a hakili tolen a faso kɔni na ni ka to ka baarabaw sigi sen kan a Sokura Youssou nin kɛra tarata don kalo tile 2
février kalo san 2021 Demba Yatasai n'ale i ka dɔ k'a fɔ wad motor i ka dɔ k'a fɔ o tigi a yɛrɛ bi bɔ i ka dɔ k'a fɔ Sokura ale ni i ka dɔ Mopti dugu kɔnɔna cɛ kilo 5 bɔ ɲɔgɔnko ye fasirikɛ b'a ko maa min don a bɛ adamadenya baaraw kɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la k'a fili ni k'a bila médiani kɔni kɔnɔna na fasoden ɲuman don min bɛ wuli ka jɔ kɛ sanga ani waati k'a kɛɲɛ ni k'a dɔ k'a fɔ jamana bɛ dabolo min kan n'o bɛ camancɛ bolo kɔni kofɔ n'o bɛ kɛlɛw i k'a dɔ k'a fɔ ani bingani jugu kɔni kofɔ a kɔni bɛ wuli ka jɔ la sanga ani waati walasa i k'a dɔ k'a fɔ dugu a bɛ se ka suma cogo min na a ka ja jamana ale bɛ se ka suma cogo min na o de kama a ye baaraba caman sigi sen kan a ye kuranɛ kalan belebele kɔni sigi sen kan k'a kɛ i k'a dɔ taasibila ye k'a kɛ cɛdenw ye minnu n'olu binna kɛlɛkɛyɔrɔ kɔnɔna Yusu a ma da o dɔrɔn ma dɛ balo a y'o ta ka di maaw ma min ni kɛlɛ kɛra sababu ye k'u bɔ u sigiyɔrɔ kɔni na finitigiw i k'a dɔn k'a fɔ olu ka dɛmɛya bɛ o la kɛlɛ i k'a dɔn kɔlɔlɔ wulila maa mun fana la a ma ɲinɛ olu kɔni kɔ Yusu a ko n'i ye Demba Yatasa ye i k'a dɔn k'a fɔ a ka nin balo ninnu ta k'a lajɛ min ye k'a dɔn malo bɔrɔ ale 2,000 bɔ ɲɔgɔn ko a y'a tila cogo min na i k'a dɔn 500 o dira maa mun bɛ yen ni kɛlɛ kɛra sababu ye ni ka olu bɔ o sigiyɔrɔ la malo bɔrɔ 500 dira olu mɔ 500 a dira i k'a dɔn muso mun bɛ yen n'olu bɛ filiya minɛ kɔnɔ nin waati na ni yatimɛdenw b'u bolo 500 dira olu ma i k'a dɔn k'a fɔ 200 bɔ ɲɔgɔn ko o tɔ kɔni tilara maa mun bɛ yen ni seba tɛ u ye Demba yɛrɛ ka dugu kɔnɔna na n'u bɛ Sokura kɔni kofɔ Yusu n'i y'a kasabi fara ɲɔgɔn kan Demba ye nafolo min bɔ ni ka don a la Demba Yatasa ye Yusu a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 31 na fasirikɛ b'a ko o waati kelenw na min ye an ka diinɛmaw ye anw ka i ka dɔn k'a fɔ alimamiw kuranɛ kalannaw ye kuranɛ kɔni ngala maa mun n'olu tora kɛlɛkɛyɔrɔ la Yusu badabada dali bɛ se ka nɔgɔya u ye cogo min na baara kɛ tan Demba Yatasa ye non tiɲɛ yɛrɛ la ni ko ɲuman ye ni ko ɲuman ye Yusu ni nafolotigi bɛ b'a kɛ tan maaw bɛ lafiya o Yusu i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ bibi na anw ka jamana i k'a dɔn k'a fɔ banbaaciya kɛlɛ kɔni bɛ anw da la nka fasoden ɲuman dɔn n'o bɛ Demba Yatasa ye kofɔ k'a hakili kɔni tora i k'a dɔn k'a fɔ a ka dugu la a hakili tora i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔni na a hakili tora Mopti i k'a dɔn k'a fɔ mara kɔni na fɛn fɛn ma wuli i k'a dɔn k'a fɔ n'o bɛ kɛ hɛrɛ ye jamana mɔ walima dugu kɔni mɔ a sen bɛ a ko bɛɛ lajɛlen kɔni na bɛɛ ni kɛlɛ bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana kɔnɔna na ni adamadenya wale ɲuman min n'a sigira sen kan a ma kɛ kunfɛ ko ye dɛ bari sabula jamana ɲɛmaaw tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na n'o bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ préfɛtw kofɔ Mopti mara kɔnɔna na finitigi jalatigibaw bɛɛ tun bɛ i ka dɔn kɛnɛ in kɔnɔna na dɔw wɛrɛ tɛ min ye ka dɔn Mopti sigibaw olu tun bɛ yen Sevarekaw tun bɛ yen Sokurakaw ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na dugutigilakaw min bɛ alimaminakaw kofɔ maaba caman olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ni ka taa Sokura walasa i ka dɔn nin saraka bɔ in nin kuranɛ kalan belebeleba in a hinɛ bɛ se k'a lase cogo min na anw ka finitigi mun bɛna kɛlɛkɛyɔrɔ la ani jamana a bɛ se ka kolosuma cogo min na a ko nin n'a ɲɔgɔnna caman Demba Yatasa ye a b'o baaraw sigi sen kan dɔw wɛrɛ tɛ i k'a dɔn maa mun bɛ yen ni i k'a dɔn dɛmɛ in kɔni sera olu mɔ olu kɔni ko nin kɛra laada ye i k'a dɔn Demba Yatasa ye kɔni bolo sanga ani waati a kɔni bɛna ni ka a ka dugu walima jamana a bɛ se ka kolosuma ni fɛn fɛn ye ni ka o baaraw kɔni sigi sen kan min ye Mopti i k'a dɔn k'a fɔ ale préfet ale ko nin ye fasoden ɲumanya wale ɲuman ye min kan ka fo sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la k'a maa sɔrɔ i bɛ bɔ dugu min na k'i hakili to o dugu la k'a maa sɔrɔ min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ i ka dugu kɔni kan ani i k'a dɔn k'a fɔ i ka dugu bɛ marabolo min na ni min bɛ o kan k'i hakili to o maaw la o bɛ degun min na u bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na a Yusu ni ka to ka donbolo kɛ u ye sanga ani waati a Yusu ko nin ye fɛn ɲumanba de ye min bɛ bila i ka dɔn médiani kɔni na kasara sera maa mun mɔ i k'a dɔn k'a fɔ Mopti mara kɔnɔna na a ye wulikajɔba kɛ ni ka olu tigilamaw kɔni sɛgɛrɛ Yusu bɛn ani keleya a y'o siraw taama sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la walasa i k'a dɔn k'a fɔ Mopti marabolo kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na ni ka bɔ da kelen kɔni fɛ a ko Demba Yatasa ye a ka nin baara in Yusu ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ko nin kun ye i k'a dɔn jamana ka se ka kolosuma ko ka dɔwba kɛ maa mun bɛ yen n'olu tanyana fasoko la a kana kɛ o somaw ɲɛna k'an hakili t'u la dɛ k'an hakili b'u la sanga ani waati kɛnɛ kuncɛra ni duwawu dun belebele ni k'a ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ finitigi mun n'olu bɛna kɛlɛkɛyɔrɔ la basigi kuma fɔra bɛn ani keleya o kuma kɔni fɔra Bokar n'o a bɛ wele ko Demba Yatasa ye PDG Wad Motors ale tigi don k'a kɔni ye nin baaraba in de kɛ camancɛ bolo la Yatasa ye jɔkarama tɛ de jɔkarama don n den don ka sugu fo ka dugu jɛ
ende baraj mange bu atite maka bo ameni nyini nafolo tuku fe mamunu be na mako buye ku deme ani ne do ye kan nafolo ke tuko do la kasoro sirate abi ma dabali ba de ala ka nguna ja amin amma fo demba ye ka yata sai josi anga sentinel ta miye ni ma seganendo anga malide munu be kofe wu seganendo ala ni anga awa miye lasigiden do be miye awkado ambara ke nyoko iba doa madala la josi ni me radio barake mami yana kata mabuluda o ya soro aw biso nga joya de miye awkado jogolo kulubali ishi receptionist alama sadimbali a Washington ikado ko bingera aleka ma do fe no Mamadou ni magaye Mamadou ni magano ba wala ko Jakisha ale malika lazigide no ambassadeur ikado aye nim je mbolo bo barala miye préavis make ka ikado awa miye ka préavis ke no temena ka boy ikado ka lasomi alma awkado ni mako ni abo barala atakela ngolo tibla tro monyondo be na fulumu do be ukanga takadama amo shike ikado miye abe kalogole mbobi ikado ni chen aye sam konondo ayoke mbali amasadira ikado awa malide femfebe no lubeta amasadi konna na tuka magodla ni akado kaye mago chama nyana bo oluye ni akado fasodiyati yere kaba nga benata ni akado jogolo kulubali ni akado Jakisha ni magaye ni amasador do Etats-Unis kay ni akado ni jamba jugude taka tekerede mi Mamadou ni magaye Mamadou ni maga ikado nyerela mi awkado abekatani sira doy mi awkado kono e lamregonga sira doy kasore kado sira ere ato sharia do ato tabulu do mi awkado nyerela mi bingera awkado jogolo kulubali gangoyi jogolo kulubali mi arep mi barake radio FR3 la watula yana adam ne nywanve atete moka Jakisha ikado nyerela ko ni jati mineke ikado awamini abeka bara minge usigile no America nyamana de kangoi mienga abeka tani sira miye kai sharia suso fa bela jelefe aiwa maga to na America uluka sharia ai senda ko noni mali ere sharia ayu senda ko noni mi awkado bara sharia ere ai senda ko noni wo tabana kabwe mi awkado jokolo kulubali mi awkado belejele ba do mi aye joro bafa anga ambassadeur kono mi jogoro wati mina aye dinge jogoro ya diraka fo aye ngalo jugu anikado kumaka jugu kasoro nyete pamununa mi awkado Facebook Africa Kibaru mi awkado nyerela mi awkado jogoro kulubali akode ya diraka fo aka avocat ko ko no bolo ikado awamini ka nyana ngalondo atete moka ma mi ni ma ko fole ka be kan ni wala menge jogolo kulubali la de jogolo kulubali mi awkado na ye sango no ndongo barala ikado ani mama blanywana ko barakela weren to no ni ma inve ko mina mi awkado kure takera ibiri bogargeta aleka awkado fanga bine ko ninje awkado mi ko suko bele jeleke ibiri bogargeta awkado apmo soldado mi awkado ali do ye wati mina do ye awakuma ke karimunga ka bora ko lu jabi ba foka le re karibi kakakawa awo kakaka ambassadeur ni kwa yeso la do su ko bela jeleza ka karimu zagare wa mi barakela olu segane no jugo mina mi awkado oluka INPC ko ko ndika tade kuma no luka retraite sera mi nyera la udna fe zoro de ambassadeur kemeka ababe ko luka INPC mali chakeda ni ya soro ni kra nyemogo ama fo ikani hakli soro ani sabali wallahi parce que jati mina don ibse ka galo atumuma abana ibse ka wuli atumuma abana donc nana chakeda mina barakela mumbe hakli tolula imata mashimata mamine mugudala ko abana ikadonia mingera sobe kibla onyemogo yala abana sa me se ka fin sa me se kana yelma bi se ka keta tumuma
lajosi ni wala mingera i ka dɔ tiɲɛ la min ye a ka dɔ maa dɔw kɔni bɛ baarakɛla olu sɛgɛnnen bɛ min ye a ka dɔ ni maa kɔfɛla fɛ min ye baarakɛla dɔw yɛrɛ bɛ yen ni kunnamaja kɛ k'olu ko k'u na baara bila bolo da min ye a ka dɔ nin ko ɲɛ sa i ka dɔ tiɲɛ la min ye maa min filɛ nin ye n'o ye a ka dɔ nin maga ye n'ale ambassadeur États-Unis i ka dɔ tiɲɛ la ko États-Unis lasigiden n'a bɛ Washington i ka dɔ tiɲɛ la ko nin ta kɛ bɛ da tɛmɛ wale yɛrɛ ye ko Mali ka lasigiden min bɛ yen k'i sen da sariyaw kan k'i sen da sariya kan k'a dɔɔni ka cɛ gɛn ka bɔ baara la ten ko ɲɛse ko a ma bila a ka sariya kɔnɔ a ma bila a ka hakɛ kɔnɔ a ka hakɛ mina a ye sariya sɔsɔ fa bɛɛ lajɛlen ba transition maa ɲɛmaw olu welelen don dɛ Badaw n'a ka cɛdenw Badaw ani ministre min bɛ yen n'o ye ministre des affaires étrangères a welelen don dɛ u ka nin ko in kiri tigɛ n'o tɛ a tɛ tuta dɛ Ala k'an kunnaja nin sɛbɛn a ye nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko la sentinelle n'i y'o bila l'indépendant ale kumana an ka taa Umar Mariko i ka dɔn olu ka dugu la dɛ a bɛ Kɔlɔnjɛba kofɔ commissariat min bɛ yen Yusu bingalikɛlaw bina i ka dɔn k'a fɔ a kan dɛ Kɔlɔnjɛba ale bɛ Sikaso mara a b'o ko fɔ Sita Siribo olu bɛ Kebila de nin kɔni polisiso min bɛ i ka dɔn olu bɛ Kebila Kɔlɔnjɛba bingalikɛlaw bina a kan dɛ Sita Siribe parce que Keba ko a ko bingalikɛla ninnu kɔni nana i ka dɔn moto kɔni de la Yusu a kɛra kari su ka dugujɛ tɛnɛ kalo tile 8 su la sɔgɔmadafɛla la janvier kalo i ka dɔn san 2021 nɛgɛ kaɲa 2 waati n'o bɛ 2 heures du matin k'o fɔ a Yusu a guwanna kosɛbɛ dɛ min bɛ tali kɛ maa mun bɛ yen n'olu ye bingalikɛlaw ye banbaciw olu nana moto kɔni na ni kana sɔrɔ anw ka cɛdenw fana kɛn bɛ k'u jɔ u cɛya minɛnw kɔni na ni k'u jɔ i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ minɛ kɔni kɔnɔna na Yusu k'u karila ɲɔgɔn na min y'an ka cɛdenw ye u ye wuli ka jɔ caman kɛ u guwanna ɲɔgɔn na kosɛbɛ a ma ɲa min kɔ min ye i k'a dɔn k'a kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ bingalikɛla ninnu ye o kɔnɔna na ka na mobili minnu sɔrɔ Yusu i k'a dɔn k'a fɔ commissariat da la u ye kisɛ kɔni kɛ k'o fa bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ wo ye o tɛmɛnen kɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ mugu kisɛ i k'a dɔn mugu ni kisɛ Yusu k'a ganna nin yɔrɔ in na dɛ o k'a sɔrɔ ka kisɛ dɔw salo ka taa ni ka minɛ dɔw fana ni k'olu salo ka kɛnɛ kɔni minɛ ko polisi kelen yɛrɛ bɛ yen o tunnen bɛ f'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan o kibaruya kɔni ma dɔn o ka bɛn n'i ka dɔn sigidamaw kɔni ka kuma ye o fasirikɛba ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ polisi ɲɛmaayaso ye o ye kibaruya kɔni jɛnsɛn o k'a jira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ banana dɔw yɛrɛ ka bananda ka jugu kosɛbɛ dɔw ka bananda k'o fana man jugu ko minɛn dɔw fana taara ni ka kɛnɛ kɔni minɛ olu ye laseliw kɛ polisi maa ɲɛmaa n'o bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ directeur général de la police nationale le contrôleur i k'a dɔn général Sulaiman Traoré ale ye cɛdenw fɔ ni k'o waleɲuman dɔn Kɔlɔnjɛba min ye polisilakan mun bɛ u ye cɛsiri mun kɔni kɛ k'o fɔ ni k'u waleɲuman dɔn a ma da o ma dɛ min ye ka dɔ Sikaso finitigilakaw olu fana taara dɛmɛ don o nɔngɔnin bɛɛ lajɛlen fɛ finitigi mun bɛ Kɔlɔnjɛba k'a b'u fɔ u ka timinanja n'u ka wulikajɔ la a n'u ka teliya la o baaraw sigilila senga o k'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan i ka dɔn Kɔlɔnjɛba dugu kɔnɔna na ko basigi kɔni bɛ yen hali n'a sɔrɔ sigidalamaw olu kɔni a kun kɛn bɛ balikabili olu bolo dɛ Mariko bɛ taa dɛ cikɛ wɛrɛ a bɛ taa nin ko ju la dɛ a bɛ taa nin bi tɛ ko Mariko ka dugu la a ɲinɛ ma dɛ a dɔ la dɛ ka dɔ Kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen commissariat min bɛ yen n'o bɛ polisiw kɔni ka dɔn commissariat ko fɔ ko bingalikɛlaw bina ka nin cogo in na waati sabakɔrɔ koro la dɛ waati korona i ka dɔn an ti foli di an ni mandaw ma an bɛ ka dɔn Tanti Jaba fo ka waleɲuman dɔn an ma ɲina i ka dɔn ka fɔ nin waati ka Yusu Samake fo Tanti Jaba bɛ zɛri na ale bɛ AC 2000 la Yusu Samake an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Amadu Tumani Ture kɔrɔkɛ don a tɛ tɛmɛ o kan a banna waati sabakɔrɔ korona lamɛnbaw ni filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan Bintu Watara ko a ka foli f'i ye a bɛ boutique la ni waati in na k'a Watara voilà a cu b'a fɔ ko a cu o ma ye cu de voilà cu de don an b'a fɔ ka wale ba de ka dɔnkilidala min tun bɛ kule la i ka dɔn video kɔnɔ o bɛ cu a cu ko ye baara wulila bi dɛ ladilikanw ka cɛnin de ka dɔnkili da quoi tiɲɛ tɛ ko garan pe i b'a fɔ ko ɲinɛ i b'a dɔn ɲinɛ mesini bɛ cogo min na dɛ kana to a bɛ video k'i kan dɛ e pote pɛl ko ale ni ale Adoxi ko Edosi kɛ ko ale n'o o minɛna o tɛ diya ale ye f'ale ayi muso wɛrɛ n tɛ sɔn o ma dɛ cɛ tɛ
an bɛ kanubaw fo ka lamɛnbaw fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan an se kɛra min ye o de ye nin ye an bɛ aw fo a ka timinanja la a kan bɛ waati wɛrɛ inshallah